Hey, Asi. Ani tile. Ma. Somɔgɔw. A i pressélen don dɛ. Awɔ kɛ, n bɛ ka taa ci la. N b'a dɔn i bɛ ka taa ci min na. Barisa o ye n yɛrɛ nakun ye. Ne bɛ ka taa ci jumɛn na? I tɛ ka taa Zayidu ɲini wa? Awɔ. Zayidu yɛrɛ de ye n ci i ma. Zayidu de y'i ci ne ma? Zayidu de ye ci n ma. U yɔrɔ ma janya kosɛbɛ. U bɛ tu dɔ kɔnɔna la, kungo min bɛ yen fɛ. U sera kungo yɔrɔ la ka ban. A ko n ma ko n ka n'i nɔfɛ ka taa. I y'a mɛn? Mais nin tɛ baasi ye, komi i yɛrɛ bɛ wurana ko dɔn. I b'i ɲɛ tugu, an bɛ taa wasifu fɛ, o bɛ dɔ bɔ sira la. I y'a faamu? Asi, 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 eh, a kɛra cogo di? Wuli, wuli an ka gɛrɛ yiri kɔrɔ yan. A kɛra cogo di? Eh, awɔ, n y'a faamuya, n y'a faamu. Nin bɛɛ sira sɛgɛn de. Ayi, sira sɛgɛn tɛ. Sira sɛgɛn don. Ayi, i ma dege a la de. Na an k'an sigi yiri kɔrɔ. Na, na n b'a ɲɛf'i ɲɛna. I sigi. N kɛ dɔɔnin dɔɔnin. N kɔ sɛbɛ. Sira pewu. Ɔ, Zayidu ninnu dun? Zayidu ninnu bɛ yen. Min? I yɛrɛ y'a ye sisan, i tun bɛ fɛ ka dɛsɛ dɔɔnin. O jateminɛ kɔnɔna la, n ye sira surunya dɔɔnin, an ka an reposer yan dɔɔnin. En attendant, yanni an ka sira kura ta. Sinon a bɛ sɔn ka zi i kan dɔɔnin, i y'a mɛn? Ɔ, yan fɛnɛ mun yɔrɔ modèle ye? Bon, yan bɛ an ka yɔrɔ la, ni an bɛ voyage k'a la tantɔ. Kasa modèle dɔ de bɛ yan nɔ. Ee, ka n'olu bɛɛ jate. Ayi, an ka taa ka bɔ yan nɔ. Ayi, i sigi, n lamɛn, i sigi. Ka n'olu bɛɛ jate, i sigi. E ma, e tɛ fɛ ka Zayidu ye wa? Ne bɛ fɛ ka Zayidu ye, an ka taa ka bɔ yan. Asi, e k'an kɔnɔ. N bɛna Zayidu yir'i la sisan. Ok. I y'a mɛn? I kɔ sɛmɛ dɔɔnin. N b'a dɔn n bɛna min k'e la. Sunɔgɔ. Ni bɔ farikolo in na, n mago b'i la. Cɛ o cɛ k'i bɛ Ala ko kɛ, i t'a kɛ ka ne to yan nɔ. Karamɔgɔ ni Zayidu, n bɛ ko yira ninnu na. U ti Ala ka yɔrɔ ye bilen. N bɛ e ci Zayidu ma ka karamɔgɔ ka ko tiɲɛ, k'a lafu, k'a ta tiɲɛ. Jɛnɛya don. N b'a dɔn n bɛ min k'e la. N'i ye min yira ninnu na, u bɛ Ala ka di, u bɛ Ala ka ko ye k'a to yen. U bɛ jɛ u ka diinɛ kɔ. U bɛ fa bil'u la. I farikolo ani ni, olu kɛra n ta ye. Sisan kɔni i ni ne bɛɛ kɛra kelen ye. An ka taa. A ma juguya, ne kɔni bɛ taa sugu la cogo bɛɛ la, n bɛ taa lajɛ ni n sera ka ko dɔ ɲɛ sɔrɔ. Bari tiɲɛ na diinɛ ye tiɲɛ ye, ni firifiri u bɛ limaniya tɔ ji di. I y'a mɛn, i bɛ hakili to i dɔgɔmuso la. N'Ala sɔnna a ma. Komi muso in yɛrɛ fɛnɛ bɔra tiɲɛ na, a fɛnɛ ni mɔgɔ ɲɛnamaya. Walayi. Mɔgɔ min b'i lasi i n'i ka denbaya, a t'aw dɔn, a t'aw bɔ yɔrɔ dɔn. Walayi. Hadamaden bɛɛ ka fo. Basi t'a la, a b'a hakili to ɲɔgɔn na. N'Ala sɔnna. Ne bɛ boli ka taa yen. Awɔ. A y'a mɛn. Ala ka segin Ami ami. Ala ka sira diya. Ami ami. Ala segin. Ami ami. A hakili to ɲɔgɔn na dɛ. Nin cɛ in bɛ sɛgɛn sa. Walayi a bɛ kɛ cogo min. Ɔ n dɔgɔ. Sisan an kɔni tɛna se ka to sigilen yan. An kɔni tɛna se ka sigi yan. E yɛrɛ bolo an kan ka kɛ cogo di? Ne kɔrɔmuso, ne bɛ dɔrɔn de kɔ, ne yɛrɛ y'a bila yɔrɔ wɛrɛ la dɔrɔn. An tɛ se ka to yan tan dɛ. Ne y'a faamu. Nka e yɛrɛ kɔni bolo an kan ka kɛ cogo di? Kɔrɔmuso, ne kɔni bɛ e de kɔ dɛ. Ne y'a kɛ cogo min na, an k'a kɛ ten. N y'a faamu. Sisan an b'a lajɛ. An bɛ yaala ka don dugu kɔnɔ. N'an ye finiko sarala sɔrɔ, walima n'an ye kundigita sɔrɔ, a mana kɛ baara o baara ye, n'a u bɛ yɔrɔ jɔsi, n'an sera k'o kɛ yanni papa yɛrɛ ka na ka bɔ sugu la, n'an ye dɔɔni min sɔrɔ n'an nana an b'a dɛmɛ n'o ye. O ka fisa ka to a kelen ma. An ni so tɛ, ayiwa, an n'an yɛrɛ fana tɛ. I yɛrɛ y'a ye an nana si wali duuru kɔnɔ. Ɔ an kana n'a fɔ k'an bɛ tile o kan yan ta k'an sigi, an ka taa ko dɔ ɲɛɲini. Ko muso in yɛrɛ bɔra. N'an taara ka da fana to tan, nka i jɔ, a ka baarakɛden bɛ so kɔnɔ, an k'an sara o la k'an bɛ taa ci telima la ka na. E ka ne kɔnɔ yan min na. Awɔ, an ka taa. An tile. Tɔɔrɔ tɛ. Ne ba, an bɛ baara ɲini de la finiko sara la. Ne ba, hali n'a kɛra yɔrɔ jɔsi ye. Ayiwa. Amina yarabi. Ala ka tile hɛrɛ. An ka taa. An b'an garisigɛ sɔrɔ n'Ala sɔnna. Kana bi tilegan in na ka Alahu taala ka tiɲɛ lase. Dalilu tɛ danfɛn bolo k'a fɔ ko lahara ni Ala bato tɛ. Feerekɛlaw, an kan b'aw de ma, minnu bɛ bɔ ni feerefɛnw ye jamana kɔ kan ka don n'a ye an faso ba Maliba kɔnɔna na. A ye gɛrɛ, a kana Alahu taala ka tiɲɛ lamɛn. A ye gɛrɛ. Ne ba, a ye gɛrɛ, a kana Alahu taala ka tiɲɛ lamɛn. An tile. An tile. Ne ba an bɛ ka finiko sarala de. I ɲa ka taa bamuso ɲininka. Awɔ. Ala b'a to yan taga ɲɛnabɔ koyi. Hali n'a bɛnna 200 de ma o tɛ dɔ ye. O fana ye dɔ ye. Kɔrɔ bɛ ɲa dɛ. N'o bɛnna 100. Ko fini bɛ yen nɔ. Fini bɛ yen? Awɔ, k'an b'a ko. Fini nɔgɔ bɛ min? Nɔgɔ filɛ nin fɛ. Awɔ, fini nɔgɔ ta ka na. Ee Ala. A dun ka ca dɔɔni. Fini nɔgɔ filɛ nin. Awɔ. I bɛ ɲa ma ni siyo dɔ ye. Awɔ. Nin y'aw ka finiko bɛn wari de ye. Awɔ. Jɛnɛ, den wari in kɔrɔta. Awɔ, n'Ala sɔnna a ma. I bɛ jɔ an b'a kɔnte k'a da f'i ye, i bɛ taa f'i ba ye. Awɔ, k'a bɛna 250 ma. Awɔ. Awɔ, Jɛnɛ i teriya. Awɔ. Safunɛ tɛ yen? Safunɛ? Ɔ, safunɛ. Awɔ. Nin m'an dɛmɛ dɔɔni. Jɛnɛ, a bɛnna 250 ma. Ee, o nin kɛra dɛ. Awɔ, caman kɛra. Awɔ, ji k'a la. A bɛna nin omo ni safunɛ ye sisan. Munna a tɛ gɛrɛ ka na daliba masa ka tiɲɛ lamɛn? Allahu taala min ko ko kul nafsin zalikatil mauti, n'i y'o ni daliba masa y'a da k'a bɛɛ bɛ saya nɛnɛ, ka bɛn ni nin sanga in ye, ka bɛn ni nin kuma in ye. Azraɛlɛw bɛ ka cu dɔ kan kɔnɔ sisan, dɔ dalen bɛ urgence la, ko dɔ bɛ morgue la nin wagati in na. U tilara dɔ janaja la sisan sisan sisan. An k'a dɔn k'a fɔ ko e bɛ sa bi wa, ne bɛ sa sini wa, jɔn de b'o dɔn ni daliba masa tɛ? Hadamaden, an k'an dusukun kanda, an k'an dusukun sabati ka bɔ hasiriya ni juguya ma, an ka sabati ni kanda ɲini ka taa daliba masa ma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Se tɛ danfɛn ye, dalilu tɛ danfɛn bolo. Somajugu e kɔ tɛ, dabalijugu e kɔ tɛ, sinamuso baarala e kɔ tɛ, ka t'i balimakɛ dabali a ka taa tunga la e kɔ tɛ. An ka segin an ka taa daliba masa ma. Maa min ko ko tubibaga ka d'ale ye, ko i b'a fɔ ko dugutagala min y'a ka dugutaga minɛn bɛɛ siri ɲɔgɔmɛ la, ni a bɛ ka taa ka dugutaga la, a bɔra yɔrɔ min o ko tɛ, a bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min a ma se yen nɔ, ɲɔgɔmɛ tilara a la, kɔngɔ ni minɔgɔ bɛ fɛ k'i gɛrɛ a la k'a faga. A y'i sɛnsɛn ka se yiri dɔ ma, a y'i da, fiɲɛ sumalen bɛ k'a fili, a bɛ fɛ ka sunɔgɔ, a ma sunɔgɔ. A balila ka wuli ka sɔrɔ ɲɔgɔmɛ in jɔlen b'a kɔrɔ. K'a nisɔndiya kojugu b'a fɔ k'ale de ye Ala ye, ko Ala y'ale ka jɔn ye. E yɛrɛ k'a jateminɛ, fulakɛ min bɛ yen n'a bɛ ka misi 100 gɛn, misi 99 b'a bolo kɔnɔ, nka n'a ka misi kelen tila, n'o farala ka bɔ misi tɔw la, a bɛ tɔw gɛngɛma k'olu lasago yɔrɔ dɔ la, ka sɔrɔ ka tugu a ka misi kelen kɔ. An ka segin ka taa daliba masa ma. Allahu taala tɛ masa ye k'a kɔnɔ ka jugu. Allahu taala min ye hinɛ masa ye, n'a ka hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don a ka jɔn bɛɛ lajɛlen kan, n'a sabatira a kan k'a fɔ k'a ka nɛɛma bɛ bɛɛ kan. Juguya, feerejugukɛlaw k'a kana feerefɛnw sɔngɔ yɛlɛ k'a dama tɛmɛ. Feerekɛlaw ye Allahu taala ka hinɛ de ye, a ye min ci jɔnw ma. Ni feerekɛlaw ye sanni nɔgɔya, ka sanni feere nɔgɔya, minɛn donni ni minɛn bɔli n'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔyara, ko jamana bɛ basigi, ko dunkafa bɛ na jamana kɔnɔ. N balimaw, ne b'aw wele ka taa daliba masa ma. I b'a fɔ ko jɔn ɲuman minnu tɛmɛna nin sira in kan, n'olu ye maaw wele ka taa kanda sira ma, aw bɛɛ ka na a ka daliba masa ka kuma lamɛn. O de ye sabati ye, o de ye kanda ye, wa o de ye limaniya ye, o de ye jidi ye. E ma na an teliyara? An teliyara e mɔgɔ fila baara wa kelen. A kɔnɔ. Donc fila b'o. Npogotiginin min? Est-ce que a ma taga yen fɛ gakɔrɔ la yan? Min nana fini d'anw ma? Awɔ a kɛ to. Ne finiko kɔni banna. Awɔ a f'i ba ye k'an tilala ko fini bɛnna 250 ma. Ne bamuso bɔra fɔlɔ. A ma wari to e bolo? Ayi. Jɛnɛ. An dun ka yɔrɔ ka jɔ o ma dɛ. A m'a ta yɔrɔ fɛnɛ fɔ. E tɛ wari sɔrɔ mɔgɔ si bolo n'a nana aw b'a d'o tigi ma. Ne bamuso dɔrɔn de bɔra fɛnɛ. O ko bɛ gan ne kɔrɔmuso. A bɛna heure jumɛn? Wulafɛla b'a sɔrɔ yan kɔni. An y'a mɛn. An tɛ se k'o kɔnɔ. Ni papa taara fɔ an kɔ fana ye kuma de. A dun t'a kalama fana k'an bɔra yɛrɛ. An m'an teliya ka taa yan'a ka na. An bɛ taa ka na wula fɛ. Awɔ. K'a ka hakili to a la dɛ, an bɛna wula fɛ. Y'a mɛn n'a nana i k'a fɔ i ka gɛlɛya. Aw ka fini dalen don sanfɛ. Awɔ. N'a jara aw yɛrɛ b'olu cɛ. Kana ɲinɛ dɛ. 250. Awɔ an ka taa. Anw taara. An taara. Walayi an sɛgɛnna. Walayi ne yɛrɛ sɛgɛnnenba de don. Bɛrɛ bɔ 250 taa ni ka segin min nana a faga. Walayi nin bɛ kɛ cogo di sisan nɔ ne yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ min na mun fɔ mɔgɔ sɛgɛn. Ne kɔni tɛna bɔ misiri la k'an sigilen sɔrɔ. Ale fana ta ye baara ye dɛ. Finɔgɔ di mɔgɔw ma ka tila ka tunu. Asi, somɔgɔw, yen mɔgɔw dun? I ni yɔrɔ jumɛn taga? Ne bɛ ka na o de nɔfɛ o, Zɛyidu dun? Asi, ka n'aw nɔfɛ? Awɔ. A fɔ e ni papa m'o kuma kɛ? Walayi an ka taga la a ma se ka ne fɛ. Ne fɛnɛ segin ta ne bɛ na o nɔfɛ. Asi, nin dun gɛlɛyara dɛ. Walayi. Aw dun sigilen bɛ k'aw bɛlɛnbɛlɛn tan tɔ i n'a fɔ fɛn wɛrɛ. Mun kɛra? Papa taara ci la sugu la. Awɔ. Anw yɛrɛ kun taara ci dɔ la. Awɔ kɛ an sigilen don yan nɔ k'o tigi de kɔnɔ. Mun b'e la ne ba? Foyi. Ayi a sɛgɛnna kɔngɔ de b'a la. I kɔngɔ wa? Awɔ. Kɔngɔ? Komi an kun taara baaranin dɔ kɛ k'an b'o warimisɛnnin minɛ. Awɔ. Ka se k'an yɛrɛ dɛmɛ n'o ye. An bɛ k'o tigi de kɔnɔ an n'a ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ. Warimisɛn dɔ bɛ ne kun a t'o minɛ ka taa dumuni san. Asi. Awɔ awɔ jɔ. Ala Asi. Ala. Walayi Asi nin dun e ma se ka to so han? An kun bɛ taa bɔ i la o. N bɛ fɛn dɔ san. Nin ma nɔgɔn dɛ. I kɔrɔmuso dun? An tɛ taa. A nana? Awɔ. Wari filɛ nin ye. Anw yɛrɛ tun bɛ fɛ k'an teliya de ka taa so yanni papa ka n'an sɔrɔ yan. N'i dun mana a tɔgɔ fɔ dɔrɔn a bɛ n'a jɔ. Ayiwa a tɛ saya fɛ. Papa baasi foyi tɛ yen. E ni sɛgɛn sa. Ne yɛrɛ taara wajibi la han k'an ka sɛki bila yanni k'an tila wajibi la zon dɔw ta. Walayi. N taara fɛn ɲini na n ma fɛn sɔrɔ n'i bolo don wo kɔnɔ fɛn nɔfɛ n'i m'o sɔrɔ a ka kɛ n'i ka kɛ n'i bolo ye dɛ. Asi kɔri baasi tɛ yen? O baasi foyi tɛ yen nɔ. E yɔrɔ jumɛn taga? Aw nɔfɛ taga. Walayi anw de sigilen don yan dɛ. Asi de balila ka na yan. Ne yɛrɛ ja bɛɛ tigɛra. Ne dun k'e ma k'i kan kɔnɔ so ye. Ko madama ne bɛ segin ka na o latigɛ bolila ye ne kan. Seyidu ne ma se aw ka tagali ne ma se ka fɛn kɛ ne fana wulila ka na. Ni dalilu jumɛn ye? E yɛrɛ b'a dɔn an ma sigi yɔrɔ yɛrɛ fɛ e bɛ tugu an kɔ i b'a dɔn k'a degun ka bon. Ayi foyi t'a la sa ne bɛ fɛ o. Aw dun bɛ yan nɔ mun na? Ne bɔra k'aw to so aw bɛ mun yan? Ayi. Komi kɔngɔ bɛ n dɔgɔmuso la an kun bɛ ka na ko dɔ de ɲɛɲini. An ma ɲɛ sɔrɔ o la fɔlɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ ye pi kɛ ka pa kɛ ne ma ɲɛ foyi sɔrɔ a la. Asi i bɛ segin ka taa so. Asi papa lamɛn i bɛ sɛgɛn. Ayi. E ka na yan. Zɛri ne tɛna taa koyi. Ayi ne ma fɔ k'i tɛna taa. A gɛlɛyara walayi. Asi ka nalen. An bɛna ale fana ta kɛ cogo di? Ne ma foyi faamu a la. Nin tɛ se ka kɛ nin tɛ ko kɔni ko ko bɛnnenba dɔ ten. Min fana ye ne dabali ban ale y'a dɔn cogo di ko yan y'anw sɔrɔ yɔrɔ ye. U b'a fɔ anw ta bɛ to tan tɔ. Aa nin tɛ se ka kɛ dɛ nin tɛ se ka kɛ an bɛ fɛɛrɛ bɛrɛ kɛ i b'a lakɔlɔsi. Awɔ. I b'a si kana ɲinɛ a ka foyi kɔ. A sen ta o sen ta i b'a lakɔlɔsi a bolo ta o bolo ta a ka filɛli o filɛli i b'a bɛɛ lakɔlɔsi. N y'a faamu. N'i ye taamasiyɛn y'a la i k'o fɔ n ɲɛna i y'a mɛn an bɛ mɔgɔw ka da la joona. I kana ɲinɛ a ka foyi kɔ a sen ta o sen ta i b'a bɛɛ jateminɛ ani a bolo ta o bolo ta a n'a ka filɛli kɛ ta a bɛɛ jateminɛ n'i ye fɛn o fɛn y'a la kana foyi dogo n na. Ɔ papa mun na e bɛ ka nin fɔ? A nin tɛ se ka kɛ ten Ala taala ye hadamaden da ka sɔmi ani hakili a y'o de di hadamaden ma ka fanga k'o di waraba ma ka tila ka dɔnni k'o di jinɛ ma hadamadenya dara ni kekuya de. O ye tiɲɛ. I bɛ layɛli kɛ mɔgɔ la sɔmini ka jugu ni jinɛ ne kɔni ma sɔmi n ma se k'a tiɲɛba dɔ sa mais a lakɔlɔsi dɔrɔn. A k'aw farati kosɛbɛ n'a ye fɛn fɛn d'aw ma aw kana dun fɔlɔ dɛ a ka kɔnɔni kɛ. Nka papa ne yɛrɛ ye fɛn dɔ somi sɔrɔ. Sabula ne y'a ɲininka n k'a kɔrɔmuso nana a ye ne jaabi ni hakili fila fila ye a kun bɛna fɔ ne ɲɛna ko ayi a kun bɛna fɔ ne ɲɛna awɔ nka a ye awɔ de fɔ ne ye. N'Ala sɔnna ma n bɛ hakili to a la. A b'a ci o ma nɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. K'a fɔ n bɛ hakili to a la. I hakili to a la dɛ. N'Ala sɔnna. N'Ala sɔnna. A kana bolofɛn foyi dun fɔlɔ. Nka papa an n'ale fana bɛna taa bila mɔgɔw kan mɔgɔ minnu ɲan'a ma bisabililayi. Ee baasi t'a la ne kɔni bɛ fɛn dɔ kɛ fɛn min kɛli man kan an bɛ su in na sigiyɔrɔ la don yen ne bɛ tila ka zikiru dɔ kɛ n'an y'o kɛ an bɛ kundonyɔrɔ sɔrɔ yen. Ayiwa. A kɔni ka Asi kɔlɔsi. I y'a mɛn. N'Ala sɔnna. Aw dalen a y'a kɔlɔsi kosɛbɛ. Ee papa fɔ n tɛ sunɔgɔ. N b'u kɔlɔsi kosɛbɛ. Baasi t'a la. Ee Asi ee a ma juguya koyi. Walayi an bɛ ci kunkurunin na. Ok baasi t'a la. Zena kuma min bɛ la. Kɔngɔ de b'ale la. Kɔngɔ bɛ maliden na Seyidu. A sɛgɛnna o. Ne dun y'a f'i ɲɛna maa d'a ma an ka sira tagama man di. Ŋɔni ka ca kan kɔngɔ ka bon a minɔgɔ ka bon. Nka nin tɛ baasi ye aw y'aw ka zikiruw kɛ bi yan. Awɔ. A ye dɔ fara a kan. N'Ala sɔnna. Zikiru de ye fiɲɛ a bɛ hadamaden kɔnɔ fa ka sɔrɔ i ma dumuni kɛ. N'Ala sɔnna a ma. Asi baasi t'a la. Asi ye wari di ko ka taa dumuni san. Ayi Asi ye wari di yan di yan. Asi a ye wari minɛ fɔlɔ. Wari minɛ fɔlɔ a ye nabali tɛ se ka wari di a t'i bɛn o sira de don. Baasi t'a la. Maa d'a ma n y'a fɔ i ye cogo min. N'Ala sɔnna. Hakili to i yɛrɛ la. N'Ala sɔnna. A hakili to a yɛrɛ la. Awɔ. Asi sisan. An tɛ fɛɛrɛ kɛ an ka taa. Awɔ. Nka papa a kun ka di ne ye an kana taa tile du in kɔnɔ tan an ka to ni dibi bɛ ka don dɔɔnin sinon n'an taara u kana na fɔ k'an u ɲana an ma bisabililayi k'an fana bɛ ka mɔgɔw ladon u kan sisan an bɛ yɔrɔ dɔ ɲini an ka taa sigi yen nɔ an ka tilen fɔlɔ. Ee baasi t'a la. Awɔ. Ne yɛrɛ natɔ i hakili b'a la an natɔ an ye den fitinin min ye f'i ye dugawu k'a ye olu ka so man jan yan na ne yɛrɛ n'a ye ɲɔgɔn ye a ye ne dɔn a kɛra mɔgɔ hakilimaba ye ko n'a sɔrɔ ko ne bɛ se ka na a ka ne yira ba la an bɛ taa olu fɛ yen an bɛ taa tile tɔ la bi n'Ala kitira min na o bɛ kɛ. Awɔ an ka kɛ ten. Baasi t'a la ne kɔni ko ne b'a bonya da e kɔrɔ i b'a lase i n'Ala sɔnna awɔ n'Ala sɔnna a ma. Ayiwa a ye na an ka taa. Awɔ baasi t'a la. Aa tiɲɛna Asi fɛnɛ i ni sɛgɛn. Zeyina i bɛna dumuni kɛ sisan. Aina. Yani la. Eh. Bismillah. Eh, papa. Ah, oh, kan na tabi silang. Mo ba kira mo wa ni ma ba. Zina. Mo bi ana na fini mo sara la ni na ndi mo na. Wa be yana wa kɔrɔ. Ah. Wa be yana wa kɔrɔ. Eh, ayi. Komi bi an kun ci teliman dɔ la. Ɔ, an tɛmɛna yan fɛ. Awɔ. Ah, e ka segin. Awɔ. Eh, ala. Asi, aw nana de? Awɔ. Ah. Baasi foyi t'a la. N'a nana o ɲɛna. Eh Samira. Na. I ba tɛ yan? A bɛ yan? Ɔ baasi t'a la. A dalen de don wa? Awɔ. A to yen, kana lawuli dɛ, i y'a mɛn? N'a wulila i tɛ foli kɛ. Awɔ, baasi t'a la. I ni wala. Sigilen don k'i mabɔ bɛɛ la. Kosɛbɛ. Nin tɛ taamasiyɛn ɲuman ye dɛ. A filɛ nin cogo in yɛrɛ. Ee Ala, Zena. Ne y'a f'i ɲɛna n ko kɔ tagama ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn dɛ. Alahu taala ka sira tali diɲɛ ye mumini bɛɛ lajɛlen ka kaso de. N'i sara de i b'i ka kanda sɔrɔ, i b'i ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ. Ɲɛnamaya ma nɔgɔn dɛ. Ka kɛ musoba ye, ka kɛ cɛba ye, gere tɛ, foyi tɛ. Cɛsiri de don. I y'a mɛn wa? Kɔngɔ min filɛ nin ye, nin ye Alahu taala bɛ ka kandaba de labɛn, alijinɛ sigiyɔrɔ ɲumanba de labɛn ani min ka kan. O ye tiɲɛ. N bɛ mɔgɔ fila ka tariku bɔ aw ye. Kafirikɛba dɔ ani silamɛba dɔ. Kafirikɛ in satɔ, a tun bɛ ka to k'a fɔ de ko jɛgɛ, jɛgɛ, jɛgɛ. A y'a sɔrɔ sigara gɛlɛyara kan, o de nege b'a la. Alahu taala pɛrɛnna Jibirila kuma o yɔrɔ bɛɛ. A y'a sɔrɔ u ka dugu kɔ bɛɛ jɛgɛ t'a si kɔnɔ. Jibirila taara ka taa fɔ dugu wɛrɛ la ka taa jɛgɛ minɛ ka na n'a ye, ka na bila kɔ kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ. A banabaatɔ kɔrɔsigibagaw wulila ka taa jɛgɛ ɲini na. U taara ka taa ci fɔ bozo min ye, u tilara ka taa jɔ fili o ba kelen kɔnɔ k'o jɛgɛ minɛ ka na n'a ye. U y'o tobi ka d'a ma. A y'o jɛgɛ dun dɔrɔn, a ni binna. Ala jɔnba dɔ tun bɛ yen nɔ, ani Ala tun ka di kosɛbɛ. A ye ɲɛnamaya bɛɛ kɛ k'Ala gasi sigi, k'Ala gasi to, k'Ala ko suma, k'Ala tala ka bato yira mɔgɔw la. Samira, k'i ka na ji dɔ d'a kan ne ka min. I y'a ye, u ka sigara fɛnɛ nana kɛ. U bɛ ka to k'a fɔ ko ji, ji. Mais ale fɛnɛ ka ni a tɛna fɔ ko Alahu taala ni diyara Alahu taala ye k'a tɛ gɛlɛya s'i ma. Madama Alahu taala ka kanu yɛrɛ taamasiyɛn fɔlɔfɔlɔ ye gɛlɛya de. A tora k'a fɔ ko ji, ji. Denmisɛnnin dɔ ye ji ta ka na d'a ma, banabaatɔ kɔrɔsigilaw b'a kɔrɔ, u ye ji minɛ k'u bɛ ji sigi a da la dɔrɔn, ji talonna ka bon. A sara n'u jigi tigɛ. Ɔ mɛlɛkɛw ko ko aa Ala, e de b'i ka ko bɛɛ dɔn. I ye nin kɛ ka da mun kan? A y'a yira k'a fɔ u ka t'u fila bɛɛ ka baaraw lajɛ, u ka taa kafirikɛ in ka baara lajɛ jahanama kɔnɔ, u ka taa silamɛkɛ in ka baara lajɛ alijinɛ kɔnɔ. Kafiri b'i ja diɲɛ na yan, o de la to Alahu taala y'a ka damu d'a ma. A ko ko jɛgɛ Alahu taala y'o de d'a ma yan, mais a salen kɔfɛ tɔɔrɔ caman bɛ yen. Yɔrɔ bi bi in na n'i kɛra mumini ye, n'i ye gɛlɛyaw kɛ, mɔgɔw b'a fɔ k'i ka alabato tɛ tiɲɛ ye, k'a sɔrɔ o tɛ. I minna, alihamudulila. Aw bɛ ji min? Ayi, anw tɛ min. Alihamudulila, baasi t'a la. Nka kɔngɔ de bɛ n dɔgɔmuso la. Nin tɛ baasi ye. Kɔngɔ ye wagati de ye, nugu bɛ a kuma fɔ a wagati de la. Mais n'i muɲuna sɔɔni dɔrɔn, kɔngɔ bɛna tɛmɛ. I y'a mɛn? Zeyina, to ka zikiru k'i da jukɔrɔ. To i ka Ala ko suma. Ala bɛ kɔngɔ nɔgɔya. I y'a faamu? Ala ko suma de bɛ se ka hadamaden kɔnɔ fa wagati bɛɛ lajɛlen na. Voilà. Ah, Asi yɛrɛ da tɛ kuma la dɛ. Ah, i ni tagama sa. I ni tagama. Papa, ne ɲɛ ye Asi min ye, ne ni Asi min sigira ka kuma, o ni Asi min, papa o cɛ ka jan. Depuis ne ye nin ye, a bɛ ka yɛlɛmisɛnnin de k'a yɛrɛ ma. Nka halisa n bɛ lakɔlɔsili kɛ. Ne ka kɔlɔsili kɛ. Papa, tiɲɛ na. I t'ale ni musokɔrɔba wulila i ka foli kɛ. U k'a dɔn ko mɔgɔ b'u fɛ yen. Tiɲɛ. Awɔ. Denmisɛnnin ko man nɔgɔn. Asi, baasi foyi t'i la kɔni? Walayi baasi foyi tɛ yen. Hey. Ah. Zeyina, an ta in kɛra sɛgɛn ye. Ne kɔrɔmuso. Ne ko e ni papa bɛ mun dogodogonin kuma la dɛ? Zeyina, an tɛ dogodogonin kuma foyi la. An ka sira in tagamali ma nɔgɔn. I n'a fɔ an y'a f'i ye cogo min. A tɛ taa lakɔlɔsili ani keguya ani timinandiya kɔ. Fɛn sugu bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ yira anw na sira in kɔnɔ. Nka olu bɛɛ tɛ fɔta ye. Dɔw ye yeta de ye, mais a bɛɛ tɛ fɔta ye. I hakili sigi. Fɛn ka ca nka i bɛna bɔ a bɛɛ kalama dɔɔni dɔɔni. I y'a mɛn? Asi. E ma se k'i sigi yan fɛ? E papa sigiyɔrɔ ye. Ayiwa. Ne ko aw ka sira in na, aw ye mun ni mun de kɛ yen nɔ de? Ayi, e yɛrɛ ye min y'i ka sira kan, e k'o fɔ anw ye. E nin ye kabakoma fɛn ye koyi. Diɲɛ tɛ dɔn ka faamuya ka ban. Kɔrɔsili kɛ n nɔfɛ yan nɔ. Walayi. Ne yɛrɛ tɛmɛna yɔrɔ dɔ la. Olu mɔgɔw bɛ ka taga u kunkolo de sanfɛ. Kana nin fɔ. Walayi. Ni ko yɛrɛ tɛ sɛgɛn nin na dɛ, e ka zena yɛrɛ la i b'a ye. Kɔngɔ ni minɔgɔ. An bɛ segin. Komi diɲɛlatigɛ n'a taabolo don. Awɔ. Sinon. Silamɛya fana ma nɔgɔn. Walayi silamɛya fana ma nɔgɔn dɛ. Awɔ. A ma nɔgɔn yɔrɔ dɔ la, a ka nɔgɔn yɔrɔ dɔ la. O ye tiɲɛ. Sinon cɛ dɔ lajɛ kɛ. Ale ye san 90 de kɛ ka Ala bato. Ale labanko kɛra mun ye, e m'o mɛn. O de la, e k'aw yɛrɛ lajɛ ba ye, k'aw lafu tantɔ. Ayi. Tiɲɛ na, a ko ninnu ma nɔgɔn. Asi. Awɔ. Ala ko fana ka fisa dɛ. An bɛɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ Ala ko in de la. Asi, ne fana bɛna tariku dɔ bɔ i ye. Nka a bil'i kunna ko sitanɛ fɛɛrɛ ka bon dɛ. Sitanɛ yɛlɛma bolo ka ca. A tɔgɔ ye sitanɛ ye cogo min, a yɛrɛ ka jugu n'o bɛɛ ye. Nka nin kun ye cɛ dɔ de ye. Don dɔ la kogo de tun bɛna bi cɛ in kan. Kogo ko k'a bɛ bi cɛ ka yɔrɔ min dɔrɔn, sitanɛ ye kogo kunbɛn. Cɛ wulila a y'i ɲɛsin sitanɛ ma. A y'a ɲininka ko kun jumɛn de la a ye nin kɛ. Sitanɛ ko cɛ in ma, a ko cɛ in tɛ se ka sa tan abada. Cɛ y'a ɲininka ko kun jumɛn na i y'o fɔ. A ko k'ale jigi dalen don cɛ in kan, ko cɛ in bɛna kɛ kafiriba de ye. O de kama ale ye cɛ bɔ saya bolo bi. Nka n bɛna min f'i ɲɛna, o de y'a to ni sitanɛ ko kuma wulila diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Ala jɔn bɛɛ kan ka fɔ awuzubilayi mina sitana rajim. Zena wuli. Ni fana min ye tuguni. O bɛ sitanɛ de kɛ. Sitanɛ mana kɛ sitanɛ ye cogo o cogo, n'a farinyara cogo o cogo, a tɛ farinya ka Ala bɔ. E bɛ k'o fɔ ne ye mun na? Sitanɛ, jinɛ, bunahadamaden, bagan, an bɛɛ ye Ala ka dantanfɛn de ye. Wa sitanɛ n'a donna Ala ka jɔnw tu la, a bɛ taa ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ye, Ala b'a jigin a ka jɔn sanumaw dusukun na, an b'a lata. Nin sɔrɔ in kelen, o b'anw kisi ka bɔ sitanɛ jugu bɛɛ lajɛlen ma. I yɛrɛ sigi ko tan, to k'a fɔ ko awuzubilayi mina sitana rajim. Awɔ, n y'a mɛn. Zena, kana siran foyi tɛ yen. Siranya fɛn foyi tɛ bagukolo in kan. Jɔn n'i ma siran Ala ɲɛ, kana siran sitanɛ ɲɛ, kana siran jinɛ ɲɛ. I bɛ siran Alahu subahana wa taala de ye. Ale de y'an bɛɛ da. Wa an bɛɛ bɛ segin ka taa. Sitanɛ yan, ne tɛ siran sitanɛ ɲɛ koyi. I ɲɛ bɛ ne min na, ka nin sɔra kelen in to ne da. Ne tɛ boli sitanɛ ɲɛ, wa sitanɛ tɛ se ka ne ja bugɔ bugɔ. Kana n'i dafa mugu jala la ka sɔrɔ a ɲigin ji t'i da dɛ. Ne kɔrɔmuso, ne ma da ni muso in na dɛ. I bɛna da la, to an kɔ dɔrɔn. Asi, kana siran sitanɛ ɲɛ dɛ. Ayiwa. To ka nin sɔrɔ in fɔ dɔrɔn. Ayiwa, faamu. N'i b'i da, n'i wulila ka bɔ sunɔgɔ la, hali n'i bɛ don ɲɛgɛn na, sitanɛ gɛn ka bɔ yen. N'a ye kɔrɔ. Papa, n'a ka muso bɛ ɲɔgɔn kɔ. Ayiwa, a hakili ka bon dɛ. Papa, a kɛra tan koyi. Ja ale ka musokɔrɔba yɛrɛ kɔrɔ. I t'i sigi yan. Ayi, a ka ɲi, ne ma sigi. Mɔgɔkɔrɔba ninnu de ka di e ye. Walayi, o ka di ne kosɛbɛ. Yɔrɔ ni sifin bɛ to ka gɛrɛ si jɔ. Na i sigi ne sen kan. A ka ca Ala fɛ. I sigi, i sigi. Voilà, i sigi. Baasi t'a la. Awɔ. A b'a ka zikiriw kɛ. Komi n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min. Awɔ. Awuzubilayi mina seyitani. Zayidu, walayi ne yɛrɛ kunkolo bɛ ka ne dimi. A n'Ala sɔnna a ma Siɲɛ 111. Awɔ. Ani kuluwalaw siɲɛ 11. Ani Alahuma sɔli o siɲɛ 111. N'Ala sɔnna. A b'o kalan, a y'a mɛn. Awɔ. Cogo bɛɛ la o kɔni o ye zikiriw ye min kan ka kɛ. Asi, i hakili to awuzubilayi mina seyitani rajim. Awɔ, n y'a mɛn. I y'a mɛn, n bɛ na. Ne bɛ munumunu ka na. Awɔ. N b'ale ni n ka sɛki kibaruya. N'Ala sɔnna. Awɔ. Hali ka wuli ka bɔ mɔgɔw ɲɛsira la. Awɔ, n'a ma ɲɛ a ka jigin fɔlɔ. Awɔ. Masure, denmisɛnnin ka nin fɛn modèle man di ne ye. Ahan. Masu, nin denmisɛnnin ka nin filɛ sugu ma ɲi, a tɛ nin ci ka bɔ nin na. Ee. Nin bɛ ka ne lajɛ cogo min na tantɔ. Asi mɔgɔ dun ka di e ye o ma kɔni. Awɔ kɛ, mais a bɛ ka n filɛ hali a ɲɛ tɛ kɔmi. Denmisɛnninya de b'a la. Awɔ. Ni denmisɛnnin fana ma deli ka mɔgɔ min ye, a b'o filɛ de f'a k'a dɔn yɔrɔ i la. E tɔgɔ? Samira. Samira, sitanɛ man ɲi jama la dɛ. Awɔ. N'i ye sitanɛ ye jama la, denmisɛnninya t'o la, mɔgɔkɔrɔbaya t'o la. I b'a fɔ ko awuzubilayi mina sitanɛ rajim. O la Ala b'i tanga ka bɔ o sitanɛ ma. A b'o yɔrɔ janya i la. Awɔ. Asi, mun b'e la? Fosi. O tuma e tɛ ekɔli la? E bɛ ekɔli la? N tɛ ekɔli la, wuli ka tɛmɛ ka bɔ yan nɔ. Han? Wuli ka tɛmɛ ka bɔ yan nɔ. Denni, ne bɛ taa. Ee, Asi. Asi, kana ko kɛ ten sa, i sigi. Ayi jɔ, ne bɛ taa. Asi, ani e tɛ sa, i sigi. A m'a fɔ ko sa ko ne ka wuli ka tɛmɛ ka bɔ yan. Kuma dɔ Ala bɛ mɛlɛkɛ dabila de a ka kuma. Ɔ n'a y'a dabila a kana n'a dabila ka ɲɛsin ne ma. E k'i sigi sa, kana ko ni dusu ta, denmisɛnninya de b'a la. Hali ni su ani n fa tɛ juru sɔrɔ, u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Sinon a m'e tɔgɔ fɔ. Zayidu yɛrɛ don, ne nana Zayidu de. A m'e tɔgɔ fɔ, a bɛ ka sitanɛ de kɛ. O tuma ne ye sitanɛ de ye wa? Ayi, den fitinin bɛ fɛn dɔ de ye, anw fana tɛ se k'o ye. Nin ni Ala ka surun kojugu, mɛlɛkɛnin fitinin de don, a ma don ye don m'a ye. Nka n'i y'a ye a ye sitanɛ gɛn, i b'a sɔrɔ a ɲɛ bɛ sitanɛ ma fɛn dɔ de la, ou bien sitanɛ bɛ fɛ ka don jama la. N bɛ k'o de fɔ, wa n bɛ segin k'o de fɔ. Awɔ, a faamuya. Ne sitanɛ bɛ jama la, i b'a gɛn de, awuzubilayi mina sitanɛ. Awuzubilayi mina sitanɛ rajim.